الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله كراما كاتمين وإمام المرسلين صلوات الله إلى المبعوثين رحمة للعالمين وعلى آله طيبين طاهرين ومن والاه بإحسانه إلى يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعدده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسانه إلى يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعين فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون
ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مديا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في خلقه أفلا تأكلون وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيينا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاء الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. Betangani Allah subhanahu wa ta'ala fe akan yoroma janya ka bo shitane dangalin toroma shitane min kera farala keru fe ala fe ka bo ka hinala ala ye shitane min geni ka mabola ka sabuke yere bunyai amba deli ala fe ala ka an yere yoroma janya ka bo ala bari ala ko laydu min be aka qur'ana kono akoni jugube aramade na ikado shitane de aramade jugue ban hadamade kelengirina bela jelen jugude shitane amani ni ala fe ala ka yoroma janya ka bo shitane la o kɔfɛ an b'an sinsin k'an ka ko daminɛ k'an sɛmɛ fɛn jumɛn na o de ye bisimila Allahu subhanahu wa ta'ala masaba kelen a tɔgɔ an b'an ka ko daminɛ n'a tɔgɔ barikama ye ala min ye ko daminɛ ala min bɛ ko laban ala min bɛ su k'o ka dugu jɛ ala min ye diɲɛ da ka lahara da ala min ye bani hadamadenw da ka jinɛw da ala min ye mushriku ni dabaw da ala min ye sen fila fɛnw da ala min ye sen naani fɛnw da wa ala min ye fofodisikanw da an b'an ka ko daminɛ n'o masaba ala tɔgɔ ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka ala min ka se to fɛn bɛɛ bɛ ban k'a tɔ to ala min ye an b'an sɛmɛ ala la bari fɛn min tɛ ban o de bɛ laban i ka dɔn an bɛ diɲɛ min kɔnɔ diɲɛ nin ye fɛn ye diɲɛ min a tɛ laban maa dɔw tɛmɛna yan u ye waati caman balo an yɛrɛ dɔw mɔgɔ 10 si b'a fara ɲɔgɔn kan a tɛ ko a dɔw kelen si la u ma to diɲɛ in kɔnɔ donc diɲɛ tɛ so ye i mana mɛn yan togo o togo i mɛnnen b'a san 200 ni dɔɔnin don maaw yɛrɛ bɛ kaba i la k'a fɔ i ye si sɔrɔ donc diɲɛ tɛ so ye diɲɛ in t'i laban o kama n'i bɛ ko o ko kɛ i sɛmɛ ala subhanahu wa ta'ala la i k'a bila i kunna k'a fɔ don dɔ i bɛ ta ka taa di ala ma wa se bɛɛ bɛ ban fanga bɛɛ bɛ ban fɛn bɛɛ lajɛlen n'a bɛ dugukolo sanfɛ bi a bɛɛ bɛ ban ala kelen pe de bɛ to yen donc an b'an ka ko daminɛ ni ala tɔgɔ ye ala min ye ko daminɛ wa ala min bɛ ko laban fana juma tɛmɛlen an tun ye walanda bila yɔrɔ min o de ye alakira ye a manto sigilen to n'o y'a ka sahabaw ye a y'i kale ala de la a ko jamakulu 10 bɛna bɔ ale mantonw na a ko i k'a dɔn jamakulu 10 u ti siratu tigɛ lahara jɔn don wa lahara jɔn don a kelen kelenna bɛ dinɛ k'a don tasuma kɔnɔ a ko fɔ ni min tubira k'a to diɲɛ na yan o jamakulu 10 na hakili la an kun ye 3 de fɔ an kun danna yɔrɔ jumɛn o de ye annamamu bayna rijal wa nisa maa min kɛra awa namiba ye maaw ka sow ni ɲɔgɔn cɛ cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ maaw ka duw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don e fɛ yen ka taa kɔnɔbara fa n'a taara maa wɛrɛ fɛ yen e tɔgɔ duman tɛ bɔ a da kɔnɔ yan'a k'i barikada a b'i tɔgɔ cɛn ka yaala o de ye namiba ye a ko ala ka hɛrɛ t'a ye fiyewu wa o de ye komi a bɛ maa min bɛ yen n'a bɛ wuyala ka maaw sogo dun ten ka taa ka maaw minɛ k'u ɲimi a da la ka taa a ko namiba bɛ ten de lahara jɔn don ala k'an kisi ka bɔ a ma o kɔfɛ alakira ko a ko ɛrabiw a jamakulu 4nan a ko aklu amwalu yatama zuluma a ko maa min sɔnna ka yatimɛ nafolo yatimɛw maa minnu bɛ yen n'u fa tanyana maa min bɛ yen ni se t'u ye u mansaw kɔnna ka fatu k'u ka nafolomafɛnw to yen n'a bɛ fɔ a ma ko tiɲɛ e maa min y'i to i ka se la k'o nafolo fara ɲɔgɔn kan ni k'o dun i da la k'o nafolo fara ɲɔgɔn kan ni k'o k'i mago ye ka etaziw jɔ n'o ye ka mobilibaw san n'o ye ka mɛnjaw kɛ n'o ye
yatimaw ka nafolo u tara ka fɛn min to yen u mansaw ye fɛn min to u bolo u jigiya ye e min y'o fara ɲɔgɔn kan k'a dun i da la a ko k'i k'a dɔn k'i ye tɔɲɔli kɛ dɛ wa i ye jurumu de don i kɔnɔ ala yɛrɛ ko tɔgɔ di o la kuranɛ kolo jɛlen kɔnɔ a ko innama yakuluna fi butunihim nara wa sayusiluna sayira a ko maa min ye yatimɛdenw ka nafolo minɛ k'a dun k'a don i kɔnɔ a ko naran i ye tasuma de don i kɔnɔ i ye fɛn min dun i ye nafolo dun o kɔrɔ ye jumɛn ye lahara jɔn don ala fana bɛ t'e kɔnɔbara fa tasuma de la ka yatimɛdenw ka hakɛ minɛ k'a d'u ma e min ye u tɔɲɔ sa k'u ka nafolo dun diɲɛ na yan o lahara jɔn don fɛn min b'i ye bɔnɛ de don bari tasuma bɛ taa kɛ bani hadamaden kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ o tɛ tulonkɛ ye jahanama dun mangutula yɔrɔ min kuranɛ kɔnɔ a ma manamana dilan dɛ jahanama dilanna de san 3000 a kalikili kan ka bɛn o de ma dɔnnibaaw ka fɔ la a ko mɛlɛkɛw ye san 1000 de kɛ ala y'o bila u bɛ k'a dilan u y'a fifa k'a fifa k'a fifa jahanama ɲɛ nana kɛ bilenman cori de a bilenna cori cori ala ko tuguni an ka taa fɛ u y'a ɲaga k'a ɲaga k'a ɲaga san 1000 wɛrɛ nana fara k'a ka kɛ 2000 ye jahanama ɲɛ couleur changera a kɛra jɛman pasi i b'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ tasuma don mais a ɲɛ kɛra i b'a fɔ jɛman de ala ko tuguni a y'a ɲaga u ye san 1000 wɛrɛ fara kan u y'o kɛ u bɛ k'a fifa a couleur nana fini ka kɛ kirikiri i b'a fɔ dibi ala ko a to tan o de kama tasuma sababu kana diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a sababu fɔlɔfɔlɔ min kɛra ni tasuma b'an bolo fo ka taa se lahara jɔn don ma o kɛra an fa adama ani an ba awa u jigira waati min ka bɔ ala ka nɛɛma na n'o ye alijinɛ kɔnɔna ye bari sitanɛ dor'u kan k'u malasa u ɲinana alaw taala ka layiduw kɔ ala fana y'u lajigi ka na an filɛ o gɛlɛya de la fo ka se lahara jɔn don ma u jigilen ka na sisan ala sɔrɔla ka jibirila bila a k'a lajɛ tasuma a ka se k'u dɔɔni ta ka na bila dugukolo sanfɛ bari waati dɔw bɛ se a waati bɛ suma kojugu n'i ma fɛn dɔ sɔrɔ k'i yɛrɛ ja dɔrɔn a bɛ na ni makosa ye donc ala ye jibirila bila o la waati min jibirila taara miskala zarati ɲɔgɔnna a y'o de ta jahanɛmɛ kɔnɔ tasuma la o ye jumɛn ye komi n'i ye ɲɛsi kelen n'i y'o minɛ k'o tigɛ siɲɛ 100 o fitinin kelen a y'o miskala zarati ɲɔgɔnna de ta tasuma la ka bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ a nana n'a ye diɲɛ kɔnɔ a t'a dɔn a b'a bila yɔrɔ min a ye kuluba dɔ de ye a y'i sin kulu in na dɔrɔn ka taa tasuma in bila o kulu in na dɔnnibaaw ka fɔ la a ko tasuma in ye dugukolo fɔlɔ sɔgɔ ka filanan sɔgɔ k'a 7 bɛɛ sɔgɔ ka t'i da i nɔ na jahanɛmɛ kɔnɔ ɔ a taara ka sisi ni mɔɲɔmɔɲɔ minnu to a kɔ yan olu de filɛ an bolo nin ye tan an b'an mago de ɲa olu la a dɔw n'a ye tiɲɛni kɛ a bɛ se ka so 5 so 6 a dɔw yɛrɛ bɛ yen a bɛ dugu dun nin ye jahanɛmɛ sisi fitinin de ye an bolo n'a fɔra k'o so de labɛnnen don bani hadamaden ye maa min ye nin mɛn i cɛsiri i k'i yɔrɔ ma janya ala sɔsɔ la i k'i ɲɛsin ala subhanahu wa taala batoli ma wa i k'a bila i kɔnɔ k'a fɔ nin ye waatinin de ye an sigilen filɛ yan cogo min yanni san wɛrɛ an bɛna maa min sanga fɔ ala de b'o dɔn yanni san 5 kɔfɛ an bɛna maa min sanga fɔ an cɛla yan ala taala de b'o dɔn donc an k'an tilen o san dama kɔnɔna na bɛɛ ka bila i kunna k'a fɔ n bɛ bi la n tɛ sini dɔn ala taala yɛrɛ de y'o zana da kuranɛ kɔnɔ i t'a dɔn i bɛ sa waati min wa i t'a dɔn k'a fɔ k'i yɛrɛ ni k'i bɛ da dugukolo min na o dɔnni bɛ ala de la donc an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ silamɛ ɲumanw ye ala ka don an ni futinɛw cɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul o kɔfɛ a jamakulu 5nan a ko shahidu zuhur o de ye seerejugu seere maa min ye maa seereya k'a fɔ karisa ye nin kɛ wali dɔ nana i ma ko ne de ko karisa ye nin kɛ yala a m'a kɛ wa e ko k'a y'a kɛ nka a ma k'i ɲɛna o de ye seerejugu seere seerejugu maa min farala maa dɔ kan e farala faama dɔ kan wali farala fantan dɔ kan k'a defa nkalon kan k'a defa k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ala ta ye ka fara a kan k'a defa nata kama ka fara a kan k'a defa k'a fɔ ni n y'a defa ni nin diyara nin na a bɛ nin di yan ɔ i y'o min kɛ sa a kɛra ala subhanahu wa taala ɲɛna ala k'o la cogo di a k'o kɛ annama qatala nafsihi wa qatala man shahida lahu wa qatala qadi wa shahada zuhru yakhruju lisani yawm al-qiyamati ka kalb a ko i k'a dɔn seerejugu seere ye komi maa min ye a yɛrɛkun ni faga ala ye fagali bali kuranɛ kɔnɔ a ko ni maa min ye tugu ka nin kelen bɔ a ko sara min ye lahara jɔn don o ye tasuma de i yɛrɛ b'o la maa wɛrɛ b'o la i denw b'o la bɛɛ b'o la adamaden na n'i y'i tugu ka nin bɔ tugu bolo ma a ko sara min ye o ye tasuma de ala mago t'i ka foyi la n'i sara dɔrɔn i bɛ jɛni tasuma kɔnɔ ɔ a ko seerejugu seere bɛ komi maa min y'a yɛrɛ fa de k'a yɛrɛkun faga walima a k'o kɔfɛ
a bɛ i b'a fɔ maa min ye seeretigɛla yɛrɛ faga ou bien seereya jɔra min kan i komi maa min y'o faga. A ko o kɔfɛ sa maa min kɛra seerejugu seere ye a ko ala na mɛlɛkɛw bila k'a nɛ minɛ k'a sama k'a bɔ a da kɔnɔ k'a melenge a kan na i b'a fɔ namu k'a misaliya kɛ i b'a fɔ wulu nɛ bɛ cogo min k'a b'a sama ka bɔ a da kɔnɔ k'a melenge a kan na k'a bila mɛlɛkɛw ɲɛfɛ i b'u ye k'olu fana jamakuluba gɛn ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ. Sabatiyɔrɔ jugu dan don ala k'an kisi ka bɔ a ma. Seerejugu seere man ɲi. Kana fɛn seereya ka tugu mɔgɔ kɔ nkalon kan. Kana fɛn seereya ka tugu mɔgɔ kɔ diɲɛ nɛɛma fitinin ninnu kama. Lahara jɔn don maa tɛ s'a kungo kɔrɔ. Don min na ala bɛna t'i jɔ k'i fɛsɛ a la i tun bɛ k'a kɛ min ɲɛna i tɛ n'o ye. I y'a kɛ min kama i tɛ n'o ye mɛ n'i y'a kɛ ala kama o de b'i wasa lahara. O kama n'i bɛ don ko o ko la don a la ala kama. Ala yɛrɛ y'o fɔ lagidaritigi b'a fɔ an ye a ko a ye ɲɔgɔn kanu ala kama maaw kanu ala kama ɲuman kɛ maaw ye ala kama wa i ka dimi maaw kɔrɔ ala kama i ka maaw bila sira ɲuman kan i k'u gɛn ka bɔ sira jugu la. Kitabu b'a yamaruya nin de waati bɛɛ. Donc seerejugu seere an k'an yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ a la. A kɔlɔlɔ ka bon lahara jɔn don jɔn tɛ se a kungo kɔrɔ. O de kama maa minnu bɛ kiiri tigɛ a bɛɛ b'a fɔ u bɛ Alahu Taala de jɔyɔrɔ la. Bari lahara jɔn don o kiiri tɛ danfɛn bolo. Ala de bɛna kiiri tigɛ k'a kɛ a sago ye o ka kiiri tigɛ fana k'a kɛ tiɲɛ ye. Bali ala y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko el haq. Ala tɔgɔ de ye ko tiɲɛtigi. Ala bɛ kiiri tigɛ k'a kɛ tiɲɛ de ye. E maa min bilala maaw dar'i la sa n'i bɛ kiiri tigɛ la i b'a tigɛ k'a kɛ ala ta ye. O de ka di Alahu subhanahu wa taala ye. Wa ala tɛ maa si fɛ fo n'a kɛra ɲumankɛlaw ye. Ni maa min ye ɲuman kɛ dɔrɔn i bɛ Alahu subhanahu wa taala sɔrɔ. Ala k'an kɛ ɲumankɛlaw ye. Ala k'o kɛ alakira bonya kama. Sɔli ala rasul. Fɛn min ka nɔgɔ hadamaden ma silamɛya don. O kama an k'an cɛsiri an kana saliya. Wa y'a bila u kunna maa o maa n'i ye sira in minɛ sitanɛ b'i kɔ dɛ. Samarasew olu mankan bɛ bɔ in nɔfɛ mais o de y'a ja waati ye. Dɔnni yɛrɛ kɔnɔ maa minnu ye dɔnnibaa ye u ka dugawu bɛ jaabi waati jumɛn? Waati min na ni sitanɛ b'u kɔ, waati min na ni fɛn kuntaw bɛ tugu u nɔfɛ k'u malasa ka bɔ ala nɔfɛ, o waati de u ka dugawu bɛ jaabi. Ni min sera k'i yɛrɛ bɔsi ka bɔ o la dɔrɔn i b'a ye o tigi bɛ kɛ ala ka maaba ye. A bɛ don ko o ko la ala bɛ sutura d'a kan, waati ko o ko fɛ ala bɛ don a n'o cɛ. O kama an k'an cɛsiri ala bato fɛ. Fɛn min bɛ laban o de ye Alahu subhanahu wa taala batoli ye. Sinon diɲɛ tɔ in a bɛɛ ye fu de ye. Diɲɛ bɛ ba don dɔ ka kɛ i b'a fɔ a tɛ yan. Nka ni maa min ye ɲuman kɛ sa a waati fitinin kɔnɔ walahi i bɛ t'o de tɔnɔ sɔrɔ i ɲɛ. Ni maa min yɛrɛ ma ɲuman kɛ fɛn min bɛ olu ɲɛfɛ a ka gɛlɛ dɛ. An b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi ka bɔ o ma, ala k'an tanga ka bɔ o ma, alakira bonya kama sɔli ala rasul. O kɔfɛ a jamakulu 6nan a ko sharibul khamar. O tɛ dɔwɛrɛ ye o maa min kɛra minfɛn minan ye kabi dulɔ la. Ala ye fɛn min haramu kuranɛ kɔnɔ. Ba bɛ kɛra dulɔ min b'a ba ye. I bɛ dulɔ min i bɛ seli, e bɛ dulɔ min i bɛ su, e bɛ dulɔ min i bɛ jaga bɔ, e bɛ dulɔ min i bɛ taa hiji, e bɛ dulɔ min i bɛ sɔrɔkatu kɛ. Nin bɛɛ ye fu de ye. Tant que e bɛ dulɔ in kan k'a min nin bɛɛ to yen. Bari n'i y'a bɛɛ kɛ zoro. Ala de ko a ye dulɔ min ye k'a to yen. Ala ma ban hadamaden kɔn ka bɔ foyi la f'a k'a sɔrɔ conséquence ba b'a kɔfɛ. Ala ye fɛn fɛn haramu an kan k'an kana kɛ. N'i y'a kɛ i bɛ taa fɛn dɔ sɔrɔ a kɔfɛ min man ɲi. O kama ala ye dɔnni masa ye wa yeli masa don. Wa ala bɛ dɔnni kɛ fɛn na fɛn min bɛ ban hadamaden dusukun na k'a sɔrɔ i m'a bɔ i da. Ala b'a dɔn. I y'a miiri yɔrɔ min i filanan ye fɛn min ye o ye Alahu Taala de ye. O kama n'a bɛ ko o ko kɛ a y'aw tilen a k'a kɛ. I ka bila i kɔnɔ k'a fɔ ni Alahu Taala kelen pe de bɛ ka nin kɛ wa ala de bɛna taa juger nin na fana. O de la ala ko sura dɔ kɔrɔ a ko kiraman khatibina ya'lamuna ma tafa'alun. O tɛ dɔwɛrɛ o mɛlɛkɛ ba fila de ale bɛ kini u ni numan de fɛ. O mɛlɛkɛ fila in bɛ adamaden kɔ i ka ɲuman ani i ka juguman a bɛ yaala k'o de sɛbɛn i nɔfɛ. A ko wa a bɛ fɛn sɛbɛn i la fɛn min i y'a baara olu ta y'o de ye. Nka fɛn min ni jɔn b'a miiri i dusukun na o dɔnniya bɛ ala de la wa ala de b'olu o yira olu fana na o b'o de sɛbɛn fana k'o kɛ tampon ye ka bila lahara jɔn don a bɛɛ lajɛlen bɛna kalan i ɲɛkɔrɔ. O kama an k'an tilen an k'an jɛya an ka baara bɛɛ fɛ k'a bila an kɔnɔ k'a fɔ an ni ala de don baara in bɛɛ la. Wa n'i fatura don min maaw tɛ dɛ i jigi bɛ fɛn o fɛn kan nin bɛɛ bɛ t'i bila kaburuda la k'u kɔ don. I ni ala ani i ka ɲumanya ani i ye baara min kɛ i n'o de bɛ to yen. Ala k'an kɛ ɲumankɛlaw ye. A ko dulɔ min b'a ba o de ye jamakulu 6nan ye. A ko li'anna sharibul khamar
كأن من قتل أمه وأباه أكو دلو من أبا من بابا يكو من مامي أفا أنا أبا كابلا جلي داني كا كانتك سوغمدا كلي دلو من جرمو نو دي كاكا bari ye ala soso a jurumu awandi ya jurumu pese ani jurumu min kaka o de ko min mami ya maza fula bɔ ka beni ka kantigɛ ko jugu dan ye ala kan kisi ka bɔ ma a ko kɔfɛ tuguni wa qatala sitina nabiyan a bɛ ko min mami ye nabi ɲuman 60 kelen fila saba naani 60 i y'o bɛɛ lajɛlen da ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ lajɛlen kantigɛ a ko dulɔmina jurumu n'o de ka kan ko jugu dan don ala kan kisi ka bɔ a ma ako kɔfɛ aw kɛman jamiya ummuhu fi batni qaba fi ramadan abe komi mami fana ye a mansa musoman ɲini alikaba kɔnɔ sunkalo tile kan tirendere fɛ a ko a jurumu do de ka kan maa tɛ ni jurumu hakɛ dɔn ni bɛɛ fɔ kun ye jumɛn ye ala kira ka kɔnɔjɛlɛya wasiyatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ye nin fɔ de pour que k'a manto bilasira a ko ni jamakulu 10 ni min ma tuubi yanni ka sa ni ma tuubi yanni saya sigara cɛ a ko lahara jɔn don ala t'i filɛ n'a ka hinɛ filɛli ye wa ni ala ma danfɛn o danfɛn filɛ n'a ka hinɛ filɛli ye lahara jɔn don o tigi kunna goyala an b'a ɲini ala fɛ ala k'an don a ka hinɛ kɔnɔ nin ye kojugu dan ye o kɔfɛ a jamakulu 7 sheku zani sijɛ tulonkɛla ala sɔnna ka kɔrɔ di e maa min ma ala sɔnna ka si dɔɔni di e maa min ma e tɛmɛna 50 ka taa 60 70 nka o n'a ta bɛɛ e ye o ye e ni wali bogotigini dɔ don e ye o ye e ni musomani fitini dɔ don sijɛ tulonkɛkɛla ala tɛ hɛrɛ k'a tigi ye ala yɛrɛ ye ladilikan min fɔ ala kira ye a ko sijɛw ni si jɛra ka ban a bila i kunna k'a fɔ ko ala bɛ maloya i ma bonya tɛ tɛmɛ nin kan ala ko sijɛw de ma ko ale ala bɛ maloya aw ma munna i si jɛlen i ma se ka ala dɔn yanni i ka sa munna e si jɛla k'i to walijugu min na i ma se k'a dabila yanni saya ka na i ma f'i tora tulonkɛ la a ko ni maa o maa sara k'i to a la lahara jɔn don kisi cogo t'i la ala k'an kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ala k'an don ala kira lahɔrɔma la sɔli ala rasuli u y'an kɔrɔko waati sera an b'a jɔ 7nan in na yan ni ala ye juma nata yira an na an b'a lajɛ n'a tɔ sera ka dafa ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka juma caman yira an na ala k'an sago d'an ma ala ka laɲiniw bɛɛ sabati an ka banbaatɔ ala ka hinɛw la ala k'u dayɔrɔ suma ala k'u fara silamɛsiw kan ala k'o kɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما تولي لله رب العزة جميعا لا إله إلا هو إله المشير سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.